Auzubillahi mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammadin wa salim. An bɛ Ala fo k'a barika da jiri jalali walikirami ka sɔli ka caya an kuntigi ka Muhamadu rasulula, kisi ni nɛɛma o b'a n'a so dungew ye, ka foli ni ta nin ta k'a di an filɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛrɛli ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. An ka foli bɛ an bɛɛ lajɛrɛlen ye nin wagati in na. Maa o maa bɛ yen k'i bɛ Cherifla TV sanfɛ, an b'a fɔ ko aw bisimila du ani denbaya kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la sa, bi an wulila an sera an ka usaji ma, n'o ye professeur Ibrahim Saganogo ye, ni dɔw ko Cheikh Ibrahim Saganogo. Ale ye astrologue ye, n'o ye dolo karamɔgɔ ye, ɲininikɛla fana don. An wulila ka s'a ma, an b'a fo. Yani an ka foli kɛ ye, an b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi salatan daimatan bi dawamilkillah. Dalibama ko fɛn fɛn n'i b'a a sinsin, i ka bonya di ale yɛrɛ taala ma, n'o ye bisimilahi rahmani rahim, ka salatu kɛ a ka belebele kan. Ani fana an bɛ an filɛbaga bɛɛ fo, minnu bɛ k'an lamɛn jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. An bɛ barika da bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fɔ aw yɛrɛ, aw bɔla ka so, aw nana ka so. An yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn kɛnɛ in bonyali la ani bɛrɛbɛrɛli cogo ɲuman na. O tɛmɛlen kɔfɛ, Cheikh Ibrahim Saganogo, an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna ko dolo karamɔgɔ don, professeur don, ayiwa, ɲininikɛla belebele fana don. Ayiwa, a sen bɛ diinɛ yɛrɛ fana ko caman na, tijaniya womisɛnnin caman bɛ yen a bɛ min fana dɔn. O hukumu kɔnɔna la, Cheikh Ibrahim Saganogo, an n'a bɛna jɛ bi ka masala an ka fɛn dɔw kan, fɛn minnu n'a jɔyɔrɔ ka bon an ka denbayaw kɔnɔ kosɛbɛ, an ka jamana kɔnɔ, an ka mɔgɔya kɔnɔ. O ye fini ye. I komi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ an sigilen na cogo min na, fini sugu jumɛn? Kɔbafini. Kɔbafini ni dɔw k'a ma ko dalifini. An bɛna bi masala kɛ o de kan. Cheikh Ibrahim Saganogo, an bɛ fɛ k'a dɔn, kɔbafini, ni mɔgɔ min ye e yɛrɛ ɲininka, e bɛ kɔrɔ jumɛn de di a ma, n'o ye dalifini ye? Bamananw ka kuma na ko dakɔrɔ tɛ yen, tulokɔrɔ de bɛ yen, parce que dakɔrɔ ninnu o bɛ ntanya ka taa, mais a bɛ tulo min kɔnɔ, ni tulo y'a sabati ka ɲɛ, don dɔ a bɛ se ka kuma a kan. Dalifini ani dɔw ko ko kɔbafini, tɔgɔ wɛrɛw fana b'a la, dɔw fana b'a fɔ ko kosongala. A bɛɛ y'ale fini kelen dacogo ye. A bɛɛ ye dannifini de ye. An b'a la barika da alisilamɛw y'an ka fini ninnu, n'u ye dannifini ye, nafaba de b'a la, nafaba de b'a la, parce que k'a sababu kɛ a bɛ dan ka bɔ fɛn min yɛrɛ la, a n'a bɛ fɛnkɛ cogo min na, a b'an yɛrɛ ka danbe de yira an na, k'an ka danbe sinsin an bolo. Fɛn dɔ ni nafaba b'a la, nafaba de b'a fini na. An ye min sɔrɔ an ka maakɔrɔw da, an bɛ se ka min dɔn a la, o kɔni ye nafa b'a la, o ye nin ye, nafaba b'a la dɛ. An ka taa ni kuma ye, komi kuma tɔ bɛ kɔfɛ. An bɛ kɔba kan, dalifini, ni m'a faamu la, le rôle du pagne tissé et son utilité. Donc o b'a yira an na k'a fɔ nafa belebele b'a la, wa jɔyɔrɔ fana caman bɛ kɔbafini na. Cheikh Ibrahim Saganogo, an ye faamuyali sɔrɔ o la. Yali danfara bɛ kɔbafini ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wa? Fo n'a kɛra couleur ko ye, sinon a bɛɛ ye kelen. Danfini ani dalifini, dɔw b'a kɛ ko dalifini, o ye mɔgɔw bɛ da a la min kɛ nin, sinon danfini don, a bɛ dan de, jidannaw de b'a dan. O bɛ se ka fini dɔ bɔ a la, ni dɔw b'a fɔ ko tagafe, n'o ye a kɔbalamaw ye. Kɔba nin fana, a jɛma bɛ se ka kɛ couleur foyi t'a la, ani ka couleur fana fɛngɛ k'a sogi-sogi, o de y'a kɔbalama ye, k'a a dilan ka bɛn fini hakɛ la. A tɛ birifini bɔ, mais a ka bon fana ni dɔ ye, ni a bɛ se k'a ta a siriyɔrɔ la ka se i sen ma, o de y'a kɔbaw ye. Mais couleur caman bɛ se ka ye olu la, mais min dɔn a la, o ye nin ye. Danfara min b'a ni ɲɔgɔn cɛ, o kɔni nin ye jɛma ni couleur ko dɔrɔn de b'a bɔ ɲɔgɔn na. I n'a fɔ a jɛma fana bɛ se ka siri, mais tɔgɔ min kɔni b'a la an fɛ bamanan yan, o bɛ wele ko kɔba, caman kɔni b'a wele o de la. Mais mɔgɔw bɛ dali min k'a kan, dɔw ko dalifini, dɔw fana ko danfini. A bɛ dan de, yirizanaw de b'a dan. Dɔw ko ka n b'a lɔn ko ka a bɛ kɔri ni muso y'a parada ka ban, a bɛ dannikɛlaw de ma sisan. Donc danfara min kɔni bɛ kɔba ni birifini fɛngɛ cɛ, o ye couleur ko ni fɛngɛw de ye. Mɛ min dɔ la, o de ye. Cheikh Ibrahim Saganogo, An ye faamuyali sɔrɔ olu la. Nka kɔbafini, n'i y'a ta k'a lajɛ, a jɔyɔrɔ belebeleba bɛ anw ka hali kɔɲɔminɛnw na, sabula i b'a ye, kɔɲɔminɛn mana siri cogo cogo, cɛlakaw bɛ na ni furusiri minɛn minnu ye, u bɛ kɔbafini k'a la. N'an ti bi tile la, an k'o fɔ k'o fara kan, u bɛ kɔbafini fara kan cogo bɛɛ lajɛlen na. Bon, o kɔbafini fana mana fara kan cogo o cogo, denbaw bɛ dakuru ɲɛ kelen sɔrɔ k'a fɔ kɔbafini kan k'a bolo ma se. Ayiwa, an t'a dɔn mun na kɔbafini diyagoyalen don an ka kɔɲɔminɛnw na. Mun na fana denbaw b'a fɔ an ka kɔɲɔminɛnw na, n'o y'an ka furusirifiniw ye, ko kɔbafini ye k'a bolo ma se? Yɔrɔ a bɛ bila kɔɲɔminɛn kɔni na. Bon, a kɛra laada yɛrɛ ye, an ka farafinfini, n'o y'an ka kɔbafini ye, f'a ka ye an ka furusiri minɛnw la. Kun dɔ b'a la. O fini nin yɛrɛ, kɔrɔba de bɛ fini nin mɛ. Fini nin bɛ k'a kɔrɔ de bila. A bɛ k'a kɔrɔ bila mun de la? Parce que dalifini, o de tun bɛ kɛ k'an ka mɔgɔw kɔɲɔ bɔ fɔlɔ. O waati, ala ko tɛ yen, a tɛ se ka fɔ o ɲɛna yɛrɛ. Fini de bɛ kɛ k'o kɔɲɔ bɔ ka taa o cɛso la. U b'u ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ ni fini. Hali ni furusiri b'o yɛrɛ fɛ, u bɛ fini dɔ ta ka taa di, o y'u ka bolomafara ye. Wa furu fana, a kun tɛ sa, foyi t'a faga. Mais bi, an ka société la, ni o bɛ ka tiɲɛ ka taa bi, o nana ni mun ye? O fini tɛ sɔrɔ bilen. O y'a kɛ laada ye. Hali n'a kɛra complet kelen ye, o b'o bila a la. Bon, dɔw ta yɛrɛ ye a tafe kelen, a tɛ se yɛrɛ a tafe 2 ma, o b'a bila a la. Bon, n'a taara, musokɔrɔba minnu fana b'a ta k'a ma se, o fana kɔni ye ka ko ja ɲɔgɔn na, parce que ko ja ɲɔgɔnya nin ye fɛn dɔ le ye. A bɛ fɔ sisan k'a ma se, k'a bolo ma se. A bolo ma se nin, dɔ dun tɛna tugu a la o yɔrɔ la. Hali n'a ko a bɛna taa kura wɛrɛ san, a tɛ se ka dɔ nin remplacer o yɔrɔnin kelen kɔnɔna na. Sabu o bɛna ye ni kolon waati la, o tun bɛ kolon dɔ d'u ma: a ye nin minɛ, a k'a bolo se ni nin ye. O bɛ ko ja ɲɔgɔn na n'a a ye, a tɛ kɛ kɛlɛ ye, a tɛ kɛ wɔyɔ ye. Mais dannifini yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, place ba de b'a la. Hali n'i ye den ka kɔɲɔminɛn bɛɛ kɛ bi dannifini ye, walayi, nafaba de b'a la, nafaba de b'a la. An t'a dɔn kosɔn, an bɛ k'a fili. Mais minnu b'a ko kɔrɔ ni kalama, hali sini a mana k'a duloki kelen ou a fɛngɛ kelen, u b'a don kɔɲɔminɛn na. Kun dɔ de b'a la. O mais an yɛrɛ bɛ k'a don bi, an t'a lɔn kun min b'a la. Maa an bɛ k'a don kɔɲɔminɛnw na bi, mais an t'a lɔn kun min b'a la, parce que a bɛ don kɔɲɔmuso min yɛrɛ ka kɔɲɔminɛn na ka taa, a t'a siri, a t'a dɔn yɛrɛ fɛn min don. A kɔni bɛ kɔɲɔminɛn na ten. Bon, a dun man ka bila a la ten. Fini tɔ bɛɛ kalala, mais munna tɛ nin kala ka don? Munna a t'a siri? O yɔrɔ, o nafa ka bon kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw musolakaw kan. Ayiwa, dalifini, a jɔyɔrɔ jumɛn bɛ musolakaw kan o yɔrɔ la? Yali jɔyɔrɔ dɔ b'a la hali an ka société kɔnɔ wa? Jɔyɔrɔba bɛ fini n'an ka société kɔnɔ, k'a masɔrɔ a ma kɛ ni muso yɛrɛ ta ye, hali cɛ, fini nin n'a b'i kana, mɔgɔ mɔgɔ bɛ fini don ka fini to i kana, siri tɛ se k'i minɛ ka fini to i la, kɔrɔti tɛ se k'i minɛ ka fini to i la. Bon, bi de b'a ye, an musow bɛ taama ka don mɔgɔ sugu bɛɛ kan. N sinamuso ye n kɛ ten, o a y'a don ten, a y'a bɔ ten. O dannifini nin, fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ dannifini nin di musow ma, u bɛ taa n'a ye cɛla la. Dɔw b'a duloki kalan k'a don, dɔw yɛrɛ b'a taafe siri. Surtout a surumani min bɛ yen, n m'a lɔn ko pendelu kɔnɔ 7 ni dɔw ko pendelu, dɔw ko kunba megesu, dɔw ko ko tɔgɔ wɛrɛ b'a la, o n'a a ka siya. O min yɛrɛ n'o tun b'a di, i b'a sɔrɔ kɔnɔ 7 camancɛ ta, o bɛ kɛ couleur dɔ wɛrɛ ye k'a tu i la. Ɲɛjugu langari de don. Ɲɛjugu mana kɔgɔ cogo cogo, a tɛ se ka fɛn k'i la k'a tu i la. Bon, kosɔn i kun b'a ye fɔlɔ, an ka kunnafɛn bɛ karisa la, o jinɛ bɛ karisa la, n'i kun tɛ yen fɔlɔ, fini nin bɛ fɛn caman kun b'i la min tɛ nin si ye, min tɛ nin si ye. Mais bi, an y'a bɛɛ bila kɔfɛ. Nafa min kɔni b'a la, a bɛ don kɔɲɔminɛn na cogo min na, a y'a siri walima a y'a ɲini k'a siri. Dugutigiw tun bɛ sigi ni nin ye. Nafa min b'a la an ka société kɔnɔ, mɔgɔ minnu b'an ka bamanan dugubaw la, bamanan, c'est à dire fini fɛn dama dama b'a la quoi. Parce que fini nin ɲɛ b'a la nin, a bɛ se ka fɛn dama dama ko an ka fini tɔ ninnu tɛ se ka ko, parce que a bɛ wɔsiji ku, a bɛ nɛnɛ ta, a bɛ funteni ta. N'i y'a biri funteni fɛ, a don funteni fɛ, i tɛ wɔsi ko wɔsiji bɛ se k'i degun. Ni nɛnɛ fana don, n'i y'a biri, a bɛ biri fini ko, a b'o fana da. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ fini nin don ka taama n'a ye, ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ da fini nin kan, ani muso o muso bɛ fini nin siri ka da i cɛ kɔrɔ, ani muso bɛ fini min bɛ fini wɛrɛ siri ka da ɲɔgɔn kɔrɔ, hali n'a bɛ den sɔrɔ, a denw tabiya tɛ kelen ye. Ayiwa, Usaji, an ye jateminɛ fana kɛ, komi an yɛrɛw fana b'an dɛn ka ɲininkali kɛ maakɔrɔw kɛrɛfɛ ani kodɔnnaw kɛrɛfɛ. Dɔw fana y'a yira an na k'a fɔ ko i da sera yɔrɔ min ma sisan, n'o ye a finikɔrɔfini ye, n'an b'a f'o ma ko pentelu. Lamɛnbagaw n'an filɛbagaw ka hakɛ to, a fɔ kun ye dilanni yɔrɔ ye. Ayiwa, ko ni den tun bɛ taa cɛla la fɔlɔ, ko an ka maakɔrɔw tun tɛ an ka sisan ta ninnu, hali n'u y'o bila den kun, o t'a bali u k'an ka farafinna laada ta in bila den kun, ko sabula ko kɔrɔ de b'a la, wa ba fana tun b'a ɲini k'a dilan de k'a bila den kun. O tun jɔda jumɛn de bɛ den ka furu la? Parce que n'i ye fini filɛ, kɔnɔ dama dama lo, o b'a fara ɲɔgɔn kan, mais miseli de bɛ kɛ k'a kala k'a nɔrɔ ɲɔgɔn na. O miseli nin yɛrɛ b'a yira k'an to karisa la, a ka furu tɛ se ka bɔrɔtɔ, furu tɛ se ka bɔrɔtɔ k'an to a la. Jamana dɔ b'an fɛ, an dafɛ jamana dɔ bɛ yen, ni furusiri b'olu fɛ, i b'a ye u bɛ nin fini in kɔnɔ dama dama fara ɲɔgɔn na k'a kala. A bɛɛ kalankun ye mun ye? Ko ka furu kala. Ni an ka musokɔrɔbaw tun bɛ nin labɛn, cɛkɔrɔba dɔw tun bɛ nin labɛn k'a di u denmuso ma, n'a taara cɛla la, a b'a siri, ale bɛ bɔ ni daba ni pelu ni pikasi le ka taa duba la, foyi t'a bɔ yen. A tɛ soso, ko ka sote a ma lɔn mun, a t'o si lɔ ka fini to a la n'a bɛ ka matarafa dɛ. Wa taamasiyɛn dɔ fana bɛ fini na, mɔgɔ min b'a don n'i b'o ko matarafa n'a ye kosɛbɛ, matu, i tɛ lagalagatɔ wolo, i tɛ daji bɔnna wolo, ɲama ka taa den fila san ka na den ma, i tɛ kɛ o ye. A dɔ ye mun ye? Muso o muso n'i bɛ pɛntiri ni siri ni fini labɛnni k'a siri, i cɛ n'a bɛna don i kan, kana to i cɛ bɛna i dalen sɔrɔ. I b'i sigi n'i dalen kunna, n'i y'a sen mankan mɛn dɔrɔn, i bɛ wuli k'i jɔ. N'a donna dɔrɔn, a mako bɛ fɛn mun na, i b'o labɛn ka fini to i la. I bɛ nin labɛn bɛɛ kɛ k'a ban, fini nin b'i la, i bɛ taa da. Ni ko wɛrɛ bɔra o kɔnɔ, n'o fana kɛra fɛn dɔ ye, i bɛ sigi i b'o filɛ. O n'anw bɛ min san sugu la bi kelen tɛ. An bɛ min san bi sugu la, an t'a dɔn, an ka fɛn tɛ yɛrɛ. A dɔw yɛrɛ bɛ n'i y'a ye, i bɛ ɲɛ tugu le ka tɛmɛ. Ni le y'an ka laada ta ye. A bɛ kalali min kɛ ni miseli nin, o b'a yira nin ye karisa n'a cɛ de kalanni ye, foyi tɛ se ka ninnu bɔ ɲɔgɔn na ni fɛngɛ tɛ. Hali ni o cɛ ntanya nana, i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ sɔrɔ du kelen kɔnɔ min bɛ muso lasigi. Mɛ an ka du kɔnɔ bɛ cogo di bi? Min y'a ta n'o tɛ yen, muso bɛ fɛɛrɛ ka taa furu wɛrɛ la, parce que an bɛ ka kɔrɔlenw bila. Nafaba min b'a la, nin y'a dɔ ye. Ala ka nin sababa bɛn yarabi, Ala k'an kunna halisa. An ye faamuyali sɔrɔ nin na kosɛbɛ. An b'a dɔn k'a fɔ fini a bɛ anw fɛ yan, mɛ anw t'a dɔn fini ye fini sugu min ye, fini in jɔda n'a nafa an t'a dɔn ka se a dan na, n'o tɛ an tɛ tulonkɛ fini na. Ayiwa, n'i ye jateminɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔna la, yali fini ni mɔgɔ min fana t'a matarafa, a bɛ se ka kɛ sababu dɔ ye ka kɔlɔlɔ las'a ma wa? I mana kuma fɔ cogo o cogo, dɔ bɛ fili dɔ y'a la. N'i ye an ka kunun cɛkɔrɔbaw ta burusi kɔnɔnaw la, minnu tun bɛ nin fini ninnu matarafa la, u ka dɔgɔtɔrɔso taga tun ka dɔgɔ dɛ. N bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la, nin bɛ ten, nin bɛ ten, a tun ka dɔgɔ kosɛbɛ. Mɛ bi an ka fini donta bɛɛ kɛra manaw le ye. Mana dun, a kɔrɔla bɛ wɔsi. N b'a fɔ bazan man ɲi dɛ, bazan ka ɲi o ɲa dan ye, labɛnfɛn don, a ka ɲi o ɲa dan ye. Mɛ mɔgɔ min bɛ bazan don, a kɛra dalifini a ma kɛ dalifini ye, ani mɔgɔ min bɛ a kɔrɔlama don, n'u b'a fɔ tubabu ko coton, mɔgɔ min b'o don, a ka santé tɛ kelen ye, parce que fiɲɛ bɛ don i fɛ. Bazan dun mana fiɲɛ tɛ don a fɛ, a ka kɛnɛya tɛ se ka kɛ kelen ye. N m'a fɔ a tɛ si jan sɔrɔ dɛ, n m'a fɔ ni ko balila ka cun a bɛɛ tɛ se ka girin ka wuli ka jɔ dɛ. Mɛ tagalen ɲɛfɛ, i b'a sɔrɔ mɔgɔ min lamɔnna na ni mɔgɔ min lamɔnna dɔ na kelen tɛ. An ka kunun fini t'anw kelen fɛ yan, a bɛ jamana caman na. Olu dɔw ka su, mɔgɔ ɲɛnamaw ka su tɛ don ni fini nin ma don n'a ye. O fana ye kɔrɔ dɔ fɔ an ye o la. Ayiwa, fɔlɔ la, n'a ma ɲɛ kaba k'e da sera o yɔrɔ ma, i b'o walawala anw ye, sabula an n'a kunpan kana na wuli. O tuma na fɔlɔ fɔlɔ la, su tun bɛ don n'a ye, munna u b'a don n'a ye, kɔrɔ jumɛn b'o la? K'a sababu kɛ adamaden bɔra bɔgɔ de la. Fini min fana kɛra dalifini nin ye, a laseli bɔra bɔgɔ de la. Wa ko n'u ye su don n'a ye fana, a fini bɛ mɛn k'a sɔrɔ a ma tiɲɛ. O kosɔn olu b'u ka maabaw su don n'a ye. Wa u ka kosɛbɛ o kosɛbɛ fana, n'a nana mɔgɔba ko ninnu na, a tɛ ban fiyewu n'u ma fini nin bila a la. Hali a kɛra birifini ye, u b'a bila a la, parce que nafa dɔ b'a la. Matu bɛ kuma kelen, fini nafa tɛ se ka fɔ ka ban, parce que fini nin, e ma nin bilenman y'a cɛ la, dɔw bɛ o ta kɛ finman ye. A bɛɛ bɛ kuma, a bɛɛ bɛ kuma. A jɛma simple y'a damana kuma wɛrɛ ye, nin fana y'a damana kuma wɛrɛ ye. Mɔgɔ min ko a t'i ye fiyewu, a dun ten n'i don a cɛmancɛ la, i bɛ bɔ. Mais a tɛ se ka Ala ta bali dɛ, mais jugu kɔni bɛ tɛmɛ i kan, a tɛ se ka dankari k'i la. Dɔw b'u ta kɛ finman ye. Bon, an bɔla ka musow ka fini jukɔrɔ fini min fɔ sisan nin, n'o tun b'a don so kɔnɔ nin, o fini nin fana, i b'a jateminɛ, finman nin b'a cɛmancɛ la. Finman nin mun ye? Hali ni juguman nana ni cɛ cɛla la cogo o cogo, ka finman nin to yen, finman nin b'a ta, finman nin b'a ta. Finman ye fɛnba de ye dɛ. San tɛ na n'a ma fin. Adamaden bɛ yeli kɛ fin de la. Wa n'i ye dugukolo bɛɛ ta, fɛn min ka kɛnɛ n'a bɛɛ fana, o ye farafin de ye. An kana an ka danbe to yen. Ninnu de y'an ta ye. An su bɛ don ni popili minnu ye, an t'a bɔ dugu la, dilan fɛn min an t'a dɔn. Ninnu y'an yɛrɛ ka sɛnɛfɛn de ye. Mun na an tɛ ninnu matarafa? An ka ninnu garan an yɛrɛ la. Mɔgɔ minnu bɛ n'an kɔfɛ, u b'a lɔn nin y'an bɛnbakɛw ka taa fɛn ye, mais a bɛ ka tunu bi. I bɔra sisan k'a fɔ ko fɔlɔ la, ko u tun bɛ maaw bilasira ni nin ye ka taga u ka so laban kɔnɔna la. Ayiwa, i b'a sɔrɔ dɔ b'a fɔ ko est ce que o ni diinɛ bɛ bɛn? Ayiwa, e dun fana, i fana b'i bolo da yɔrɔ dɔ diinɛ ko in na. Yali diinɛ y'a kɔn wa? Yali nin bɛ se ka don su la ka taa lahara? A bɛ bɛn diinɛ kɔnɔ wa? Nin fini nin, a dilan n'a limaniya b'i la, i yɛrɛ k'i ka kasange bɔ a la k'a dilan k'a bila, foyi t'a la, foyi t'a la, a bɛ bɛn, foyi t'a la. Mais n bɛ min f'i ye, n'i donna diinɛw taabolo la, bɛɛ n'i ka faamuya cogo lo. Nin bɛ don bɛɛ la. Bamanan suko t'o la, kafiri suko t'o la, silama suko t'o la, parce que nin y'i dɔ de ye. Wa nin b'i dɔn ka tɛmɛ min bɔra kɔfɛ ka na n'o sutura don n'o ye, a t'i dɔn yɛrɛ. An ka mɔgɔkɔrɔ dɔw bɛ yen hali sini, o bɛ nin dilan k'a bila, o bɛ da la, juma su bɛ wele, u b'o ka bato kɛ n'a ye. O b'a fɔ o denw ye ka gɛlɛya, ni n tɛ, a ye nin de don n na, parce que nin de bɛ n dɔn, dɔn tɛ n dɔn. N bɛ min dɔn a la, o ye nin ye. N bɛ fɛ fana k'a dɔn, kɔbafini walima dalifini, a bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan. Yali a bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ wa? Farafin dugutɔw, olu fana b'a don i komi anw wa? Anw ni olu, jɔn de bɛ gesedafini fɛ? An bɛ se k'a f'i ye, n'i ye dunuya kunun ta k'a lajɛ, fini nin bɛ Mali kɔnɔ yan, a b'an dafɛ dugu caman na. Mais jamana jumɛn de tun ye barika don a la kunun? N'i ye seginna kɔfɛ ka taa an bɛnbakɛ minnu ye masakɛ ninnu ka waatiw ye, o waati la u tun ye barikaba de don a la. Kɔfɛ jamana caman y'a ta yen de, fo ka na kɛ bi, olu yɛrɛ barika don a la ka tɛmɛ anw kan bi. Fini nin bɛ dan jamana caman na dɛ. A bɛ dan Côte d'Ivoire, a bɛ Burkina, a bɛ Ghana, a bɛ Togo, a bɛ Benin, a bɛ Nigeria, a bɛ Cameroun. Farafin dugu ka dɔgɔ bi n'a tɛ yen. A bɛ se ka ɲa, a couleur n'a ɲɛgɛn cogo tɛ kelen ye. Bon, n'i ye o tukɔrɔ jamana ninnu yɛrɛ ka musobaw filɛ, minnu bɛ bɔ télé la ka caya, i b'a sɔrɔ hali n'a parila cogo cogo, a b'a ɲɛgɛn ɲɛgɛn dɔ d'a kan na, a b'a d'a kan na, parce que a bɛ mɔgɔ masiri. Fini ni couleur si tɛ yen n'i ye nin dɔ la ko a tɛ min minɛ, a b'i masiri kelen. I bɛ fɛn dɔ fana jateminɛ a la, hali ni bɛɛ ye bazan dɔ ka taa sigi, mɔgɔba kelen min bɛ na, a kɛra ministre, a kɛra député ye o, n'a ye nin dɔ ka na, i b'a fɔ ko nin fini yɛrɛ de tun b'a la bi, ko nin bɔgɔlafini yɛrɛ de tun b'a la bi, ou bien nin dannifini de tun b'a la bi. C'est à dire, fɛn ba lo, fini nin bɛ mɔgɔ bonya de. An kana fini nin fili. Fini nin, n'i taara farijɛ la, i bɛ fɛn dɔ ye olu fɛ matu. Ni muso ka dunanw kun nana, i n'a fɔ farajɛ musow, olu tun bɛ fɛn dɔ kɛ k'o da bilen k'a yira cɛ la, a bɛ ten. Mais a tun b'anw fɛ yan farafinna yan, ni an ka musokɔrɔbaw n'u ka dunanw kun nana, o tun bɛ fini couleur fila tun bɛ yen, a finman n'a bilenman. Ni cɛ y'a ye a la, a b'a dɔn ko nin b'a la. Ni nin tɔ kelen, n'i y'o ye a la, i b'a dɔn k'a fɔ wolojoli b'a la. N'o kun jate minɛ b'an fɛ yan, mais bi a bɛɛ tununna, a tora siya fila malo saba. N'an ye a ta k'a lajɛ, i y'a yira k'a fɔ fini in bila fini tɛ, a bɛ don an fɛ yan ka kɔrɔ. Yali fɔlɔ la o, anw ka cɛw de tun b'a don ka caya wa, ou bien musow de tun b'a don ka caya wa? Yali fini in ye siya dɔw de ta ye? Fini tun, a tun bɛ ɲɛnamaya jɔnniw de fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan? Siya bɛɛ tun bɛ fini don. Siya fɛn fɛn tun bɛ an ka jamana nin kɔnɔ yan, a bɛɛ tun bɛ fini don. O waati y'a sɔrɔ fini wɛrɛw tun ma si an fɛ. Hali ni muso 4 5 tun b'i bolo, i b'a sɔrɔ muso caman tun bɛ kɔɔri yɛrɛ parata a kama ka duloki bɔ a cɛ la. O yɛrɛ bɛ a don, o b'a don denw na, o b'a don cɛ la. O tun bɛ yen. Mais bi an nana ye bi siya dama dama de bɛ k'a matarafa. Bon, ni tɔgɔ fɔli bɛ se ka y'a la, an bɛ se ka kuma o bɛɛ kan bi. Fini yɛrɛ matarafa bɛ mɔgɔ minnu fɛ bi kosɛbɛ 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 jamana in kɔnɔ, o ye dɔgɔnɔw ye. N'i taara o fɛ yen, o b'a la, a b'u fɛ yen. N'i bɛ jamana in kɔnɔ, o b'a don. N'u bɔra u ka so, o b'a don. O taara diɲɛ yɔrɔ dɔ, o b'a don. O b'a duloki don, o b'a fugula don, o b'a kulusi don. Bon, n'olu bɔra yen, a bɛ bɔbɔw fɛ. Bon, bamanan ta kɛra bi k'a cuncun, k'a cuncun, k'a cuncun. Mais cunni fana nana ni mun ye ka na fini yɛrɛ nege bɔ an na. Kabi tunga ta fɛ taga nana commencer ka kɛ caya. Min mana taa Abidjan, o natɔ la, fini dɔ tun bɛ yen ko Teregali, o b'o dulokiba san ka na di a fa ma. A bɛ na ni waxi complet ka na di ba ma. O tora nin bɛ bila dɔɔni, nin bɛ bila dɔɔni, nin bɛ bila dɔɔni. K'a bila fo ka taa kɛ bi fini taara bɔ bi, i taamatɔ i bɛ bɛn a kan, i yɛlɛmatɔ i bɛ bɛn a kan, ka mɔgɔw ɲugu a la. Bon, fini nin fana, bonya kelen bɛ fini in kan, Matu, n b'o fana f'i ye. Bonya dɔ b'a kan dɛ. N'i b'a fɛ ka fini nin bonya lɔ, fitiri waati, mɔgɔw bɛ girinna ka don sotarama kɔnɔ waati min na, karamɔgɔkɛ jɔn bɛ n'a ka disa ye, donsokɛ jɔn bɛ n'a ka duloki ye. E k'a dabɔ a kama ka musomanin dɔ ta k'a bɛ taa feere donsokɛ nin kan, a bɛ fili de fɛ ko cɛ i bɛna ko se ma wa. Mais n'a kun tilela dɔnnikɛ karamɔgɔ nin ma, a b'a talon k'a kun mobili la, parce que fini nin kɔsɔn a sirala nin ye. Fini nin ye maaba fini de ye. An ka fini nin don, an k'a yira an denw na. An yɛrɛ dɔ de ye nin ye. N'i kɔni b'i ka danbe fɛ, i b'i ka yɛrɛ dɔ fɛ, nin ta. Ala k'an sababa bɛn, Ala ka limaniya d'an ma. Mais o t'a bali ko i tɛ dɔ wɛrɛ don dɛ. E yɛrɛ fɛ, est ce que an bɛna segin ka se fini kɔrɔ bilen wa? Yali an bɛna se ka fini lasegin so? Ni an lamɛnbagaw ni an filɛbagaw, fo ka taa se jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma, n'o ye kɔfilɛ fini na, a bɛ don, a bɛ segin. Parce que mun na a bɛ segin? Nin y'an dɔ le ye, nin ye fasofɛn de ye, an wolola ka nin sɔrɔ yen. Bon, tailleur fana, fini modèle fana si tɛ yen k'i bɛ se ka taa nin di tailleur ma k'a tɛ se k'a kala ka k'a ye. O tɛ yen. I mako bɛ fini fasugu fasugu la, a bɛ se k'a dilan ka k'a bɛɛ ye. I mako bɛ fɛn fɛn na, a bɛ se k'a bɛɛ k'a ye. N'a ka di a dulokibaw, n'a ka di a robe, n'a ka di a jupe, a mun, a bɛ nin bɛ dilan ka k'a bɛɛ ye. Donc a bɛ se ka segin so. N'an ye bolo di ɲɔgɔn ma, a bɛ segin so. Nafa caman bɛ yen, n'an tɛ se ka sigi sigiyɔrɔ kelen na k'a ɲɛfɔ Matu. An ka bamanan kilisi tɛ kɛ gari tɛ, tafo tɛ, kurunin tɛ. I m'a mɛn mɔgɔ si la ko taa tailleur ka gari san ka na ko n bɛna kɛ tafo ye ka d'i ma. A bɛ kɛ ni nin ye. Nka o sage, baara b'anw musow fana bolo. Sabula bi furu a man nɔgɔn. An bɛ kala sɛmɛ an ka maakɔrɔbaw la halisa. Fɛn min ye an denw an'an dɔgɔw an'an furucɛw, u yɛrɛw bonya belebele b'an bara. Nka cɛ dɔw bɛ yen, n'i ye nin fini ninnu siri fini jukɔrɔ fini na ka da n'a ye, i b'a ye a bɛ kɛ dɔw ɲɛna k'an y'u ɲɛɲini, a bɛ kɛ dɔw fana ɲɛna k'o ye gawaya ye. Ayiwa, e yɛrɛ ye cɛ ye, i ye faamuyali ye, i bɛ kumakan jumɛn fɔ olu ye u k'a faamuya k'a fɔ a jɔda de b'an ka adamadenya la, a jɔda b'an ka bangew la? Fɛn fɛn n'a tɛ, a tɛ, a tɛ, a tɛ fɔ mɔgɔw ye ka caya, a bɛ tunun de. Da bɛ taa ne ka segi la kuma kuma na, i b'a sɔrɔ a ka siya o kuma nin mɔgɔ b'a faamuya. Fini da ye fini jukɔrɔ fini. Ne m'a ye an ka so, n m'a ye mɔgɔ la an ka so. Ne muso nana furu ka na n'a ye, ne yɛrɛ ma deli k'a ye mɔgɔ la a b'a siri. N b'a fɔ a ye a b'a bɔ dɛ, parce que n m'a ye wa mɔgɔ m'a kuma kɛ n ɲɛna. Donc n b'a fɔ a ye a b'a bɔ. Mais n'a sɔrɔ a bɛ fɔ a ye ni fini nin ka ɲi muso ma, a b'a dɔn ka da e min yɛrɛ kɔrɔ a ka ɲi ma. A tɛ ban a la dɛ, a tɛ ban a la dɛ. Mais munna a tɛ fɔ? A tɛ fɔ, an baw t'a fɔ denmusow ɲɛna. Denmusow fana t'a ɲɛɲini, faw fana t'a fɔ dencɛw ɲɛna k'a fɔ nin y'an ka danbe de ye, an ye nin ɲini ka di an denmuso ma ka taa cɛla la, an ye nin ɲini ka di an musow ma u k'a siri. Ayiwa, folikan min b'i fɛ walasa ka bi wulada in na émission k'ale kuncɛ an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw. Maliyɛn sigilen bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, silamɛ sigilen bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an bɛ foli k'a bɛɛ ye. Ani aw minnu yɛrɛ wulila ka n'an sɔrɔ ka nin baara ninnu kɛ, an bɛ dugawu k'aw yɛrɛ ye, Ala k'aw bolo min baara in na, Ala kana baara in bila janfa ye, Ala kana bila tɔgɔ jugu ye, Ala kana bila lebu ye. Dugukolo baara baara n'i b'a la, filɛbaga b'i la. Ala ka si jan ani kɛnɛya labanko ɲuman d'an ma. Teleso nin yɛrɛ ɲɛmɔgɔ, a ŋaniya bɔra minnu na fo kana se a baarali ma, an b'a ladeli si ani kɛnɛya labanko ɲuman, Ala k'a d'an n'u ma. Jama min bɛ ka na jamana in kɔnɔ sisan, Ala ka jamana kuncɛko ɲuman d'an ma. Balaw ni fitinɛ bɛ dunuya kɔnɔ, Ala k'a bɛɛ wuli ka bɔ yen. Bana jugu min bɛ yen, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi k'an tan ka bɔ a ma. Ne ye den de ye, kuma nin bɔra den de da. N karamɔgɔ caman bɛ dugu nin kɔnɔ ni micro kelen na, dɔw tɛmɛna ne ɲɛ, u bɛ se ka ne kala san 10, mais bamananw ko u bɛ ɲɔgɔn dafa. Ala ka ne ta nin kɛ ka dɔ ka fili wo dɔ bari. Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye, Ala ka kɛnɛya ɲuman d'an ma, Ala k'an sɔn sabali la. N bɛ masaw fo ka tila k'o fo. Mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye ni masa tɛ. N b'o fo ka tila k'o fo, hali n'o yɔrɔ ka jan, o bɛ Côte d'Ivoire bi. An b'o bɛɛ fo. Ala ka kɛnɛya d'an n'o bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen a n'an karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen. Dan tɛ foli min na, ka segin ka an filɛbaga jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan, ka bɛɛ lajɛlen fo. Sirifula TV ale kɛlen bɛ bi ka kow tigɛ ka baw tigɛ ni kɛwale ɲuman ye. O tuma na an filɛbagaw, dan tɛ aw de la. N'i y'a mɛn ko tele, a filɛbagaw de don. An b'aw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ seleke naani ale sanfɛla bɛɛ lajɛlen na. Ka segin ka foli ni ta ni ta k'a di an karamɔgɔ ma, n'o ye Aseyidi Usumani Sherifu Madani Hayidara ye, a n'a ka denbaya, a n'a kabilaw, a n'a a kanubaga bɛɛ lajɛlen diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kan. O tuma ka k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye ni masara ma an ka jɔnya jɔ an na. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don n'a nataw la. Assalamu alaikum warahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu.